إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم وأعظم على سيدنا رسول الله، بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المهجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله في السر والعلن، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوني يا أولي الألباب. مبدا الإسلام أم الله تعالى تنو وغتي بلا جلي أني لهليا بلا جلينك أم بانيني مسابين في أكانا باتوكيلي أكومني أنجنمو على كو يفا أم بسيريا كفو باتو منشي ما فويتي مينا باتولي بأن نفاجين أن الكيامة أباتو باليا أبي كم تورو جين أن الكيامة أتي فو الله تبارك وتعالى كلي أم بسيريا كفو على كرا صلى الله عليه وسلم محمد أي تيلاسي أي كونون جام توني أي الله سي تشوغيا مني الله تعالى يعني أفي فوسا يتراتا دومي على كيسيني نيمك على كراك عليه السلام أنا كالصحابة أني ما تغروكو فوكتا بلا جودونا على كنيني أو بلا جلين فراتيبك جماك يوم القيامة. مبادئ أتمنين كوفي sarangani kami nabe mbolo kanyesi awma aninyi rebakun ode ambela jelenga sira alanye nafora ko jonga sira alanye okoro ijate mine fembla ini tasma che kiyama jodo femina be kisi nibe kuma ala hake jate mina kono ala siranye jate mina kono nibe flelike jate mine akono nibe lameni fanake itayoro ni nayoro iki reba kun kolosi abela jelena. Inna allaha kana alaykum raqiba, angado allahu ta'ala ban kolosi ala yengelembe ansanfe meleko fana ban nofe kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun uban nofe ambe koko kela anyumanna juguma abela jelembe sebe kiyama jodo ubena nga gafedi amma kafa iqra kitabak ika kitabu fulani akala وكفى بنفسك اليوم عليك حصيبا إيري بكون وسرا إكرا إيري ما سيري إكبارا ودفلني فوي ما فرقا إمامينك فين فرما بوالا إيه فين منونك أولو دفل أنيومان نجوما أمب الله تعالى دلي نانا كتابو بدام مدومي أكاكي الجنسيراي أكاكي نيومان تاوي أكا سرانا جنمو يفالندو مبدا الإسلامو أمب فيك أولا باروني كتباينا amba feka kuma awye jogodoka adogoyara anni nyogonche fabe tamasere ni bolowde abe soro mamununa kasro islamiyayi janto o jogoyina angala kira sallallahu alayhi wa sallam atanunani oye Allahu ta'ala ayanya mari kuma be o jogoyi anga time angana so jogoya sila ka o jogoyin ko toye ala kira sallallahu alayhi wa sallam afanaka hadisa chaman nana naban sun kambla o jogo nunun kambade oye jumende innaha al-amana ode danayay mbade danaya maw iba nyini iba konte sigidaw kono ni kelen irala ila quartier kono
fo yoro were tuguni الأمانة danaya do ni aban bela jelembolo ala ban ñininka a bela kelen kele kiyama jodo ala kira sallallahu alayhi wa sallam qabla an-nubuwa utumba wele kafo muhammadul amin muhammadu nodo ye danaya may mawma ka danaya tumbe ala kira fi alayhi salatu wassalam aye beka danayata ka bela jelenta lase ala kira sallallahu alayhi wa sallam danaya bolo fara bela jelen abbe sabatira tibala alayhi salatu wassalam node anga tibaye ala kira alayhi salatu wassalam mbarum danaya sigiro kata danaya dode ala ye fe munu nyini fe kikake ibake danaya dode kono iga selike chogoya min na nyini fe ode danaya dafale iga sundo chogoya min na nyini fe ode danaya dafale ika saragati bo chogoya min na nyini fe ni be bara fenfenke ika ke Allahu Ta'ala jati koson ode toro ko danaya ni be bara fenfenke ika ke ina fo alakira sallallahu alayhi wa sallam aya nyina fe chogoya mina ode amana ala bato konona nambadium no bore danaya mi ni akanga ke no de anyere dama ni nyoronte anga danaya fe angu sabati anga hakeu angu matrafa anga bela jelenta segi ama danaya be ireba kunna folo inye mi flenie nemado min ni'amillah ni alaye o nema ke iye nga danaya do de be ibolo nyinka imanga haramu flenai ni ye haramu fleni nyenye iye jamfantiya do ke nyei madima okama Allahu Ta'ala aidan kika batode ay kereya dima ay fembe keye dobe fiento da tseka foye fo beremine nawde ka beremine nga ala nyefla mindi ema innaha amana nyei manka foye fo femina kali Allahu Ta'ala nedun tara haramu fleni nyenye iye dana baliyake naam dami nabe kuma akanga fefe naba fo akanga fende fo femini ala ya nyina fe naam ne indirima odelaw ngani ala kutake ni denye ka krofoni ke ni ay ka mado tinye ni ay ka mado lebu ni ay iye dana ya tinye ode ya to kiyama jodo ika sufe nunum bela jelembe nyine nga kelen nembe kuma ay dana ya minchie nyebe kuma ay danaya minchie tulobe kuma o danaya minchie okoro danaya babe doya antela kojugu alakira sallallahu alayhi wa sallam atunye nimbe tanga kelenkele hali alakira jugu munun tumba fe kafa wasro uludo ka danaya fe ombe tiba bolo alayhi salam sana ka hijra ke kata madina uba fe kafa memmasika danaya fe matinya alakira bolo alayhi salam ay ali de bla ako su saba wala sa ali ka se ka mauka danaya fe ka segi utigila mauma kelen alakira sallallahu alayhi wa sallam kuma namina bay tasra ali sorola ka hijra ke o wakati kata alakira soro madina sallallahu alayhi wa sallam mbadun danaya tieni o ye jinye wuli tamaserendo de abu hurayra ta tumba faka kuma do kono kafo ko jinye labanna fen flabe ube tunu kabo antela no de danaya ani maloya ko be tunu kabo antela awni alate ayta nga tiktok ulajebi ayta réseaux sociaux ulajebi na yasro maloya kse kele na tora etuguni folela itumbe maloya hali demuso atumbe maloya ka fini mundo salon kono sisa ode bala tiktok la atado ko fenyere kera nam abu hurayra tayo de foka fo jinye labana danaya be chie ani maloya amba nyini antasoro umar ibn al-khattab radiyallahu anhu wa arda umar ko masite ale nege ni ka seli chayai masite ale nege ni ka sun chayai ni danaya te mamina ko dine yereti bolo nam mami ni danaya ta bolo ni mamu hakli sigilenteni ay dine mogote janfantinde do umar yode radiyallahu anhu wa arda kaslameya to bamunana wasro danaya 100% tumbe do tumbe dimasri sugula atumba fe kata hiji de la atatola hiji la aye bitiki de slame de be atado atafada atabado mabaka dine do
abado ngafo silame ni ka danaya fen kalifa silame mate tinya bolo aya ka danaya fe sanu dodo tumba bolo sanu abeta fo garamu bakele nyogona la akumbe finin kolo bileman kono ayata kadama koni danaya fe mbato ibolo kalifa do mbeta hijila wasro danaya batan flala atara hijila hiji banen ko fe asegintola atara bitki mina afilila atara silame were de sore kontunye nga danaya fe min kalifa do ila kombeta hijila nana magobe ala okoko ye jumende akoko sanu ko garamu joli tundo ko garamu bakelen tundo ka kumbe fini jumende la ko asirlen tunde fini kolo blemande kono nyato ibolo ntara abado nimbado kafo alete abado nimfililare aye munke ko ya soro garamu keme duru debe ale bolo atara garamu keme duru were nyina sigi nyon fe ka dafa bakelena ka do fini kolo mi ni che ya fo ko sanu tumbo de kono ka di chema ko ninde tewa ako awo kiga dana ya fen flene chei kodo kumana mina chei kodo aya kalfa bitki mina temetola ofana yi kambo ko karsa ne mena mbe hiji do mbe nyini ngalike ima senfe mbala kinyini iga dana ya fen flene ako subhanallah ko muna ne tara che do mi fe ama fonye konfilila de muna ay fendi antate feminye asegiran kata ofe ko muna iye ninke ne fililare ne ka sanuye ninde ko nintu manin kembe siran ijigi kana miseya silamewla ikana tafo ko danaya tununa mbade ambe chogodi bila halaina ijigi kana miseya silamewla ikana fo ko danaya tununa o kama nya garde o kama nye sanundo juruta ka faraka ka dima wala sanne kana ke sababu ni danaya be chin aina nahnu ambe la halaj mendela adofana tumbe ka to ka soke sanfe kungo kono do de ijo anye ka yereke banabagato kitenta ana bini sabil ikan blasira che girela la minke aya nyuni ka baka so sanfe ka boli ko betani che ka soke akwama tanai membe kelende fie nini maoma bena kana fatili la moye ki negende ka janfa kena katani ngaso afaye nya dimade nonte maudane ya betien mate songa mata tuguni kato kungo kono nekana ke sababu ye nobeke aina nahnu ibadallah Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala adalaka ka finundi doma nube tasugu dola finindo tumbe Abu Hanifa ko nin fini defo de bala sani ka fere amana de do ahira tigila ko nin defo inde bala temi tara finu nunu fere ale nyinana aya be fere nyogon fe anana na wari aya di Abu Hanifa ma Imam Abu Hanifa ya nyininga ima fo aye ka fo defo do ba alawa ako tiena nyinana Abu Hanifa jena ka marsandisi be ko kabe saragati fi sabilillah ko sino dana ya tiena mbadeu innaha amana wa takunu nadama yawm alqiyama amana dedo namma mine kanye abeke ambolo nimisa e kiyama jodo ala nyekoro si dalente sila tuguni dana ya tiena fo ka se degerela halibe appeli minke abika appeli resere ka soroita kalama janfande do janfantiya de do danaya baliya de do ibi dadola ibi konona ko befo ay ibi gindola ko befo ay ibe message ti ama abetla kamine ka transférer ka ti mawrema ayna al amana islamaya danaya min fo abemi ibi dadola ibi tafe kungo bendala nsengenendo mbita ibi bodro abi lebu abi haiba aina al amana be min bade al islamu islamiya la danaya tiena ibi da dola ibi kan nafolo di ama kan nafolo kalfa ama abadu abadragi abina tula kan galontige ibi da dola ibi gindo ibi da dola ibi ka du teren kalfa doma danaya tiena majoli de bembi u fatolon ko fe u dalen tumbe mamununa u yuka du tereundi u ye demba ya kungobe kalfa ama u salen ko fe u ya bedu aklan lamna u ya be janfa u ya ben taragi aina al amana ibadallah Allah ta'ala du abanyini nga kiyama jodo amana in kelen na bela jelena lahara jodo anana fi sahihi muslim ala kiraba fa sallallahu alayhi wa sallam ka fo janfantiu kiyama jodo nube wuli utama serendo nendo drapeau de debula karsa ye janfantiye karsa de ye karsa janfa ka kan na folodu ka janfa
ka den faga ka janfa ka muso faga ka janfa ka lebu ka bona gindo ye kiyama jodo bɛɛ lajɛlen bɛ seereya a kan i ye danaya fɛn fɛn tiɲɛ a sɛbɛnnen bɛ kɛ i tɛ na fo ardul mahshar bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i la n badenw an tɛ siran ala ɲɛ wa an ka danaya fɛnw an k'u lasegin maa minnu ye gundo kalifa an na an k'a mara maa minnu n'u y'u ka kow di an ma an k'u lasegin u ma alakira ko ten alayhi salatu wa salam ko a ye hakɛw segin u tigiw ma sani kiyama jɔdon ka na ni lahara jɔdon nana wari tɛ yen tuguni n'a bɛ minɛ wa sanu tɛ yen tuguni n'a bɛ minɛ bali maaw ka hakɛ de bɛ ta ka bɔ i ka ɲumanw na ni ɲumanw banna wagati min hakɛtigiw ka ca u bɛna dɔ ta ka bɔ hakɛtigiw ka jugumanw na ka fara i kun k'i fili tasuma kɔnɔ al-amana ibadallah amana n'o de ye danaya min bɛ yen si dalen tɛ si la tuguni maa fila sigilen filɛ sofa kelen na wallahi u dalen tɛ ɲɔgɔn na tuguni cɛ n'a muso danaya tiɲɛna danaya tɛ yen tuguni fa ni den si dalen tɛ si la tuguni kuma tɛ nafolo fan fɛ o de y'a to Hasan al-Basri rahimahullah a tun b'a fɔ ko a bɛ anw kɔnɔ danaya min ka gɛlɛn n'a bɛ o de ye n dar'i la n ye n ka nafolo d'i ma n dar'i la n ye du tere d'i ma n'i y'o daragi o bolo a ko min ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen o de ye sigiɲa baro ye an sigilen don an bɛ baro la walima an bɛɛ bɛ gurupu kelen na an ye gindo fɔ e min bɛ wuli ka taa boroto k'a fɔ maa wɛrɛ o ka jugu ni nafolo dunni ye o de danayabaliya ka jugu o de janfantiya ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na n'i ye nafigiya tamaserew lajɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye u fɔ a ye jogo saba fɔ n'a bɛ maa min na i nafigi n'a kelen b'i la nafigiya kelen b'i la n'a bɛɛ b'i la i nafigi 100% alakira de ko ten sallallahu alayhi wa sallam ko ayatul munafiq thalathun ko nafigiya n'i b'a fɛ ka nafigiw dɔn sigiɲɔgɔnya la ka nafigiw dɔn quartierw kɔnɔ ka nafigiw dɔn duw kɔnɔ tiba alayhi salatu wa salam a ye jogo saba fɔ hadisa wɛrɛ bɛ jogo naaninan bɛ a dɔ ye jumɛn de idha haddasa kadhab n'a bɛ baro kɛ a bɛ nkalon tigɛ n'a bɛ baro fɛn fɛn na a ka nkalon tigɛ ka ca alakira ko munafiki tamaseren de don n'a b'i la i nafigi tiba ko ten alayhi salatu wa salam a filanan n'a ye layidu ta i ye akhlafa a b'a fɔnkɔɲɔgɔya a tɛ layidu timɛ fiyewu a tɛ sira layidu fɔnkɔɲɔgɔli ye a b'a boroto foyi n'a ko i ma n bɛ titibugu a sira kati de naam a bɛ layidu a b'a fɔnkɔɲɔgɔya alakira sallallahu alayhi wa sallam a sɛbɛnna ko wa idha tumina khan ni dara la a b'i janfa ni dara la k'i gindo fa ye a b'i lebu ni dara la k'i ka nafolo kalifa ma a b'a dun ni dara la ka fɛn fɛn ye sama a bɛ danaya a b'a tiɲɛ alakira ko ten alayhi salatu wa salam o de ye nafigiya taamasere a naaninan ni hadisa wɛrɛ bɛ n'a ye kɛlɛ daminɛ a t'a dabila a bɛ kɛlɛ kɛ a bɛ kuma fo ka dan tɛmɛ wa idha khasama fajar n badi alisilamɛw an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛrɛbakun waju anw bɛ cogo di danaya minɛn kɔnɔ alabato min n'a dira an ma est-ce que danaya in dafara an na wa sufu minnu n'u bɛ an na an bɛ filɛli kɛ ni ɲɛ min ye danaya don ta ni ɲɛ banana ta y'o t'a la o bɛ ordonnance min d'i ma ala y'a d'i ma danaya dɔ de kama alastu bi rabbikum aw ne de tɛ aw ma ye wa a kan ka min batu qalu bala a bɛɛ lajɛlen ye layidu de ta ala ye an bɛ nin kelen de batu munna nin ɲɛ in bɛ se haramu filɛli la munna kodi bɛ telefɔni na ka da ka danayabaliya dɔ de bɛ yen ni maaw y'a dayɛlɛ an k'a kɛ semaine kelen dɔrɔn ka bɛɛ ka telefɔni minɛ an kana misiri la k'a bila écran na semaine kelen i ye fɛn fɛn kɛ i ka telefɔni na denbaya bɛɛ bɛ yen alimami bɛ yen misirilamaw bɛ yen u k'a bila écran sanfɛ n'a y'a sɔrɔ n'i tɛ malo walima n'i bɛ maloya i yɛrɛ b'a dɔn i ye janfantiya min kɛ i yɛrɛ b'a dɔn maa minnu ka gundo b'i bolo i yɛrɛ b'a dɔn i ye haramu minnu filɛ wa danayabaliya don ɲɛ ka danaya y'a tiɲɛ kiyama jɔ don ala b'i ɲininka o la e bɛ kɔrɔfɔli min kɛ su ani tile danayabaliya de don amana ala ye nɛn d'i ma i ka ɲuman de kɛ n'i tɛ ka ɲuman kɛ i daminɛ alakira o de fɔ alayhi salam man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut n'i tɛ ka ɲuman fɔ kana danayabaliya tiɲɛ kana nkalon tigɛ kana maakɔrɔ fɔ kana fɛn da maa la min t'a jogo ye naam amana fɔnkɔɲɔgɔnyali de don i bɛ min lamɛn n'i kan ka fɛn min lamɛn
ni min dagara iye danaya dafa ni ye fen lamɛ min i man ka lamɛ iye danaya baliya kɛ iye janfantiya kɛ wala harajodo caman de bɛ wuli n'a sɛbɛnnen bɛ a ten kan k'a fɔ karisa ye janfanti ye an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an kɛ danayabaw ye danaya minnu ni Ala b'a ɲininka a la kiyama jɔ don an bɛ Ala deli Ala ka fɛsɛfɛsɛli Ala k'a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ya rabbal alamin. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب المصطفى وآله وصحبه أولي النهى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الطامة الكبرى على كجون دنيا بليا أبي موت جنونا ندنا تنونا حكلي سجيتين تبني النبي فيازي سراكا i hakili sigilen tɛ ni danaya tununa ani ɲɔgɔn cɛ ni danaya tununa ali ka commerce kɔnɔna na i hakili sigilen tɛ n'an b'a fɛ hakili sigi kana sabati kana an ka danaya an ka minan fa maa min ni wali fɛn min ni a kalifara i la i ta tɛ fɛn min ye kana maga a la maa min n'a nana gindo dɔ kalifa i la kana lebu kana bɔ n'a ye o ka jugu ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye aw b'a kalama ka maa lebu ka maa ka danaya gindo de borto aw b'a kalama o hakɛ tɛ kiyama jɔ don do Ibn Sirin tun b'a fɔ a ka kuma dɔ kɔnɔ ko ale delila ka kuma dɔ kan ko Ala nana ale lajarabi o la san 40 kɔfɛ fo san 40 kɔfɛ naam salafu salihu tun b'a fɔ riwaya dɔ la u b'a danbe ka taa Imam Maliki ma k'a fɔ n ye maa dɔw ye Madina kɔnɔ o lebu kelen tun tɛ u la mais u ma sa fewu fo Ala ka lebu dɔw la bɛɛ lajɛlen b'u lebu fɔ ko wa n ye maa dɔw fana ye u fan bɛɛ tun ye lebu ye nka maa si ma se k'u ka lebu fɔ Ala y'u sutura fo saya y'u ta don min ko maa minnu ni lebu tun tɛ u la n'Ala nan'u lebu ko ye maa minnu ye n'u y'u da don maa wɛrɛ ka fiɲɛw la k'u bange ka maa wɛrɛ ka gindolakow ɲini ka bɔ n'u ye ka maaw lebu maa o maa ka baara de ye o ye i fana ti sa fo Allahu Taala k'i lebu k'i yira kɛnɛ kan maa min n'a b'i ɲɛ tugu ka bɔ maaw ka lebuw kan hali ni lebu 1000 de b'i la Ala b'i sutura i ta ka bɛɛ ɲɛ b'a la mais maa tɛ se k'a fɔ kama tudinu tudan diɲɛ bɛ ten de n'i ye juru min dɔn i bɛ sara ni o juru in de ye o la an ka tuubi ka taa Allahu Taala ma danayabaliya min n'a bɛ yen an bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa Allahu Taala ma ka a minan fa ni danaya sabatira hakili sigi bɛ i ka denbaya la e ta la hali furu cɛ ni furumuso ni danaya tɛ muso k'a mɛn dugu kɔnɔ bani sani a bɛna cɛ hakili bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka da ka dalen ta la walima ni dɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na dɔrɔn kuma dɔ la ko dɔw b'i kɔnɔ n bɛ siran n bɛ kuma ni jɔn ye ni n taara n gindo fɔ a bɛ taa n lebu ka da ka mun na danayabaliya de nana walima n ka nafolo n b'a kalifa jɔn na n'a b'a minɛ danayabaliya a bɛ société ci wala an ka tuubi ka taa Allahu Taala ma an ye maa minnu tɔɲɔ an ka yafa ɲini u tigilamɔgɔw fɛ ka da kɔ tɛ Ala ka hakɛ dɛ kiyama jɔ don Allahu Taala bɛ hakɛ ninnu segi kelen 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 i ye maa min tɔɲɔ i ye maa min neni i ye maa min kɔrɔfɔ i ye maa min lebu i ye maa min gindo borotɔ i ye min kɛ i ye min kɛ i ye min kɛ kiyama jɔ don i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ɲɛ gafe la Allahu Taala b'i fɛsɛfɛsɛ a bɛɛ lajɛlen na wala an ka tuubi an ka nimisa an ka kɛtaw la an ka nimisa an ka filɛli kɛtaw la an ka nimisa an ye jurumu minnu kɛ wala n'an tuubira Allahu Taala b'an ka tuubiw minɛ an ka wali hakɛw an k'u segin u ma an bɛ Allahu Taala deli Ala k'an kɛ danayamaw ye Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا وفي جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة
إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك برسالة وماتوا وهم على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم اللهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس. اللهم جزيهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم تقبل منا يا رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.